Bienvenue sur notre chaîne d'information. N'oubliez pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification pour de nouvelles vidéos. Dabri-dabrinin.com mɔgɔ t'a dabiri an da la 3W kana balaba tiɲɛ basakiliden pɛrɛnpa signature kura de don koyi 3W kana balaba tiɲɛ basakiliden pɛrɛnpa a dankisɛ danden wa ne bala bi yan dɛ bɛ yan ko n dafalen de don koyi kunun ma video kɛ koyi parce que n kun bɛ ka lɛn de kɛ dɔɔni jama la koyi n ye lɛn de kɛ koyi n ye n ka manja kɔrɔbɔnin de kɛ k'a lajɛ quoi. I y'a faamu bon mɔgɔw ye n wele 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 i b'a dɔn n'i bɛ ko o ko la f'i fana ka to k'i ka bulɔkunu kɛ n ye n ka manja kɔrɔbɔnin de kɛ koyi k'an ban ka video kɛ k'a lajɛ n'u bɛna n wele heure sera o kuma i t'i yɛlɛn bi yan o kuma i t'i yɛlɛn bi yan n ko jam jam fana bɛ ka lamɛn koyi i jɔ n ka n comporter dɛ jam fana kɛlen don fantankɛni mɔgɔba de ye koyi jam awɔ don koyi jamana kɔnɔ kɔni a banna po koyi n fana n y'aw ka fasojɔ de kɛ koyi. Ne fasojɔ kɛ ma limousine san ma mobili san ma so di mɔgɔ ma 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 mɔgɔ bila fasada la ma wari di mɔgɔ ma wa n ye faso jɔ wa n tɔgɔ yira faso histoire la koyi wa n jatera faso jɔlaw fɛ ni minisiriw bɛɛ ye kelen koyi a banna pewu fantanden k'i wolo jamana kɔnɔ k'i mɔ k'i mɔ jamana kɔnɔ i wari t'i fa kun wari t'i ba kun wari t'e yɛrɛ kun e ka tila ka kɛ nkalontigɛla ye hali lahara ala t'i si i bɛ taa jahanama na direct parce que ne t'a dɔn n'i ye tiɲɛ fɔ wala fantan bɛ se ka mun kɛ o ne ka n ka sanga sɔrɔ tiɲɛ fɔ la k'o bila dangadenya don o arasa o o arasibacidenya ne t'o kɛ. One love à vous tous manden cɛ ani manden muso kana balaba sisan den toro yirijugu feere an bɛna video kɛ. Ɔ bɛɛ b'a dɔn ko n bɛna tiɲɛ dɔ de fɔ koyi mɔgɔw tɛ se ka mun fɔ ne b'a fɔ de koyi ee mun de mankan bɛ Mali in kɔnɔ de dɛ Choguel Maïga Choguel Kokala Maïga ɛ manden cɛ ni manden muso Choguel sigira koyi aw b'aw da tulu la k'aw da jaba la k'aw da lɛ la Choguel sigira wa kuma min bɛ ko Choguel taara bɔ Bubu ye Choguel taara bɔ Bubu ye koyi wa Choguel depuis a sigira a taara bɔ minisiri bɛɛ ye fɛn o fɛn delila ka kɛ premier ministre a taara bɔ yen Choguel taara bɔ hali Sumayila su ye koyi a taara jɔ kaburu sanfɛ aw tɛ fɛ k'olu de fɔ a taara bɔ hali Sumayila su ye parce que fitiriwale den tɛ koyi Choguel taara bɔ hali Sumayila su ye a taara bɔ kaburudon na ka taa bɔ su ye mɔgɔ min taara bɔ su ye n'o taara bɔ ɲɛnɛmaw ye n'aw ko k'o tigɛ Choguel taara bɔ bɛɛ koyi a ma daminɛ Bubu la koyi mɔgɔ mɔgɔ kɛra ministre hali mini premier ministre dɔw bɛ an kun ɲinɛnen don olu kɔ a taara bɔ olu bɛɛ ye bon n'a taara bɔ Choguel n'a bɛ k'o de kɛ problème ya ee Choguel n'a taara bɔ Bubu ye a bɛ k'o de kɛ problème ya wa Choguel taara bɔ Bubu ye a taara bɔ bu kelen ye i y'a faamu Bube a bɔra Bube ye a taara bɔ Bube ye a taara bɔ Bubu ye wa n'aw kumana tuguni dɛ i y'a faamu an bɛ taa bɔ an bɛ bɔ Bubu tigɛ la an bɛ taa bɔ Gobani ye n'aw kumana an bɛ taa bɔ Gɔn ye n'aw kumana an bɛ taa bɔ Gɔnjigiba ye n'aw kumana an bɛ taa bɔ Sama Dansi ye n'aw kumana an bɛ taa Kingɔn ɲini an bɛ taa Kingɔn ɲini fo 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 Kingɔn dugu la an bɛ taa bɔ Kingɔn ye n'aw k'aw tɛ content n'aw ma content parce que an taara bɔ Kingɔn ye an bɛ taa bɔ kɔnɔw ye an bɛ taa bɔ waraba filaso la an bɛ taa bɔ warabaw ye an bɛ bɔ samaw ye i y'a faamu n'aw ko aw bɛ kuma zen i y'a faamu yɔrɔ a taara bɔ Bubu de i m'o faamu a taara bɔ Bubu ye ka bɔ Bubu ye koyi a ye n ban ban ba la k'i fiyɛ an bɛ ka Kingɔn de ɲini n'an ye Kingɔn ye dɔrɔn an bɛna taa hali Gabɔn ka taa bɔ Goru parce que Gori ka taa Gabɔn an bɛna taa bɔ Goruw bɛɛ ye an bɛ taa bɔ Gɔnw ye ka bɔ Goruw ye ka bɔ Sama Dansu ye ka bɔ Bubu tigɛni ye ka bɔ Gɔbɔni Gɔbani ye i y'a faamu an bɛ taa bɔ a bɛɛ ye koyi o si t'an bɔ an place la koyi an bɛ yen de koyi i y'a faamu Assimi Goïta de y'a signé k'a assumer Assimi Goïta il assume an bɛ taa bɔ bɛɛ ye Assimi Goïta b'a assumer nafiki den nin ye mun jakilidenya ye ɛ Choguel de bɛ minɛli kɛ yan ɛ Choguel taara bɔ Bubu ye o bɛ se ka Bubu minɛli bali yan Choguel taara bɔ Choguel taara bɔ Sumayila o bɛ se ka Sumayila bɔ lahara ka na Choguel taara bɔ Moribo ye Choguel taara bɔ bɛɛ ye ɛ Choguel de kɛra ministre ye minnu a ma deli ka kɛ premier ministre a kɛra premier ministre ye minnu bɛ premier ministre dɔn a taara olu fɛ yen ɛ ɛ Choguel de bɛ mɔgɔw minɛ corruption Choguel de bɛna a kɛlɛ Choguel de b'a mɔgɔw minɛ wa faso aw faso kɔnɔdenw aw de ka wari dunna ok fantandenw aw de ka wari dunna bantandenw aw de ka wari dunna jigintanw de ka wari dunna Mali nafolo de dunna i y'o faamuya wa minnu fɛ Choguel kɛra ministre ye Choguel taara b'olu ye a n'olu minɛli tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Choguel taara b'olu ye ani wari minɛli olu la o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la olu minɛli o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la koyi ok o turu ti da Choguel kun ye Assimi Goïta ninnu kɛra président ye, u ye jamana frontière bɛɛ datugu ka tila k'a bɛɛ dayɛlɛ. Donc i y'o faamu, olu ni Assimi Goïta ko ka minɛli kɛ, hali sini minɛli bɛ kɛ. Ni Assimi Goïta u ye mɔgɔw ka passeport minɛ u la, minnu yɛrɛ bɔra olu bɛɛ tilala ka na. Donc IBK ninnu bɛɛ b'a kɔnɔ yen nɔ. Assimi Goïta Choguel nɔ t'o la koyi. Choguel bɛ ka taa b'u ye ka espérance de ɲini, parce que n'a ma ɲɛ aw bolo, aw nafigi den kelenw de bɛ tila k'a fɔ ko espérance kun t'a la. Donc Choguel taara bɔ premier ministre ye, i y'a faamu, premier ministre kɔrɔ bɛɛ ka taa bɔ su ye, ka taa bɔ ɲɛnɛmaw ye. A yɛrɛ ko k'a bɛna bɔ vidéo kɛlaw, a bɛna anw bɛɛ sɔrɔ. Choguel bɛna bɔ an bɛɛ de ye koyi. Ok, a taara bɔ M5 mɔgɔw ye, a bɔra silamɛw ye, ka bɔ chrétiens ye, ka taa bɔ kafiriw ye. Ok, donc mais o ni Choguel taara bɔ Bubu ye, ani Bubu minɛli ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Choguel taara bɔ Bubu ye, ani ni Bubu ye faso nafolo dun, minnu kan ka wuli ka Bubu ninnu minɛ, o ni Choguel taara bɔ Bubu ye, olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. An tɛ mɔgɔ si ka nafigidenya la. Ok, bon, Choguel de ye M5 ɲɛmɔgɔ ye. M5 de ye Choguel di. Choguel kɛra premier ministre ye. Ok, y a pas de problème. Mais mɔgɔ minnu bɛ yen ni aw bɛ yen, i n'a fɔ Makanaki Issa Kaou Djim, Makanaki Issa Kaou Djim, Makanaki Issa Kaou Djim, Issa Kaou Djim, i ɲɛ b'e la dɛ, mɔgɔ man kan k'e tanu koyi, parce que ni mɔgɔ y'i tanu bi, sini i bɛ bɔ ka mɔgɔw kunba sulu. E ko k'e bɛ Assimi Goïta fɛ, n'a sɔrɔ e bɛ Assimi Goïta fɛ, e bɛ sɔrɔdasiw fɛ, Assimi Goïta bɛ président la, Assimi Goïta nana ni premier ministre mun ye, e bɛ taa se o premier ministre ma mun na? O ye mun jahilidenya daminɛtɔ ye? E bɛ taa bila o premier ministre la, o ye mun munafigidenya daminɛtɔ ye? E bɛ taa bila o premier ministre la, mais olu ye mun hasidiya ye? Jamana tɛ se ka jɔ o kan o. Assimi Goïta, hali n'a sɔrɔ Assimi Goïta bɛ kɛ président ye, i y'o faamuya wa? Élection nata in tɛ dɛ. N'a y'a kɔrɔbɔ bila, a bɛ taa fayiti la. N'a y'a kɔrɔbɔ, namasafara bɛ fila kɔrɔ. N'a y'a kɔrɔbɔ, a bɛ ta ka pɛrɛ bilayi ta la, hali a ka valider ye, a t'a y'a ɲɛ la, i b'o dɔn pɛrɛ. Donc Assimi Goïta, mɔgɔ m'a fɔ maliden don i ko an bɛɛ ye maliden ye. Maliden don i n'a fɔ opposant, maliden don i n'a fɔ minnu yɛrɛ tɛ politiki kɔnɔ, malidenw don. A diyagoyalen don, a droitlen don, a ka sariya b'a yira a ka kɛ président ye. Mais Assimi Goïta ka président bɛ dépend ni transition in de la. Assimi Goïta ka président bɛ dépend Choguel de la. Assimi Goïta ka président bɛ dépend a ye nin mun organise, nin mun b'a bolo, n'o ye transition ye, n'o ɲɛna a bɛ se ka kɛ président ye, n'o ma ɲɛ Assimi Goïta bɛ taa, n'o ma ɲɛ Assimi Goïta bɛ bɔ yen, n'o ma ɲɛ bilahi hali Buwa tacogo bɛ ɲɛ n'a tacogo ye, n'o ma ɲɛ Karim tacogo bɛ ɲɛ n'a tacogo ye, n'o ma ɲɛ Bube Mamidiya n'a ye, n'o ma ɲɛ, ni transition ma ɲɛ a bolo, Bubu bɛ wusaya ye, ni transition ma ɲɛ a bolo, maliden bɛɛ bɛ wusaya n'a ye, ni transition ma ɲɛ a bolo, jigitigɛ don, ni transition ma ɲɛ a bolo, faso kunbasulu don, ni transition ma ɲɛ a bolo, ni transition ma ɲɛ a bolo, a ɲɔgɔn maloyala ko tɛ diɲɛ kɔnɔ. Donc ni transition fana, Assimi Goïta tɛ se ka transition kɛ ka ɲɛ n'a ni Choguel Kokalla Maïga tɛ. Donc ni mɔgɔ min bɛ Choguel fɛ, diyagoya de bɛ kɛ i bɛ kɛ Assimi fɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Assimi fana fɛ, i bɛ kɛ Choguel de fɛ. Choguel ye M5 ye. M5 nana baara kɛ ka taa ka sɔrɔ u ma malo. M5 ye baara kɛ ka taa ka sɔrɔ u ma faso nafolo dun. M5 ye baara kɛ ka taa, M5 a wulikun sɔrɔla wa M5 ma ci. I y'a faamu, u ye diɲɛ bɛɛ bɔ M5 tɔ na. E Issa Kaou Djim, i n'i da ko nɛba solo ka balani. E Issa Kaou Djim, yɔrɔ i filɛ nin ye, i bɛ ko boli ni kumatɔ. E ye mun da M5 kan? E ye mun da M5 mɔgɔw kan? E ye mun da, i y'a faamuya wa, M5 cɛ n'a muso n'a cɛkɔrɔbaw kan? E de fɔlɔ ko k'u cira, e de fɔlɔ ko k'a barika banna, e de fɔlɔ ko ko mɔgɔ kelen kelen don, e de ko k'u kɛra zani kelen kelen ye, e de tilala k'a fɔ k'a kunkolo kun ye, i y'a fɔ Badalabugu Roger Mila Mamutu Diko ye, k'o bɔra a la k'a banna. I n'o nana kɛlɛ, i y'a yir'o la, i y'a yira mɔgɔw la, e b'o kɔ silamɛya la, i t'o nɔfɛ politiki ko la. Politiki ko ni silamɛya tɛ kelen ye. E Issa Kaou Djim, e de fɔlɔ i bɔra, i fɔlɔ ye Choguel Assimi Goïta ka kuma fɔ, o jo dir'i ma dɛ. Mais Assimi Goïta tɛ ta, i y'a faamuya wa, ka taa fɔ k'i b'a kɛ ka Choguel lagosi, o nafigidenya tɛ bɛn. Assimi Goïta tɛ ta ka taa fɔ k'i bɛ Assimi kɔkɔrɔ, i n'a fɔ i bɛ maliyɛn bɛɛ lagosi, politicien bɛɛ bɛ lagosi, opposant bɛɛ bɛ lagosi, ministre bɛɛ bɛ lagosi, Mali cɛ bɛɛ bɛ lagosi, cɛkɔrɔba bɛɛ bɛ lagosi, musokɔrɔba bɛɛ bɛ lagosi. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ ni Assimi Goïta tɛ, cɛ wɛrɛ tɛ ni Assimi Goïta tɛ, président wɛrɛ tɛ ni Assimi Goïta tɛ. Mali ko mɔgɔ tɛ se k'a dilan ni Assimi Goïta tɛ. Assimi Goïta kelen tɛ se, e yɛrɛ tɛ se. Ok, donc maliden bɛɛ de bɛ se. Choguel Assimi Goïta y'a choisi wa a b'a ka baara kɛ n'a Assimi Goïta don. N'i bɛ Assimi Goïta fɛ, n'i tɛ Choguel fɛ, nafigidenya don. N'i bɛ Choguel fɛ, n'i tɛ Assimi Goïta fɛ, a ɲɔgɔn jahilidenya ma bɔ. An bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka faso jɔ, place ɲini tɛ yen. An bɛ fara ɲɔgɔn kan ka faso jɔ, faso jugu ko tɛ yen. An bɛ fara ɲɔgɔn kan ka faso jɔ de. Nin ye karisa ye, nin ye karisa ye, nin ye karisa ye, a bɛɛ ye nafigidenya, a bɛɛ ye maliden ye. An t'a nafigidenya la, an tɛ mɔgɔ ni mɔgɔ ka kɛlɛ la. I y'a faamu, an tɛ marche ko la, an tɛ mɔgɔ wuli fanga kama, an tɛ mɔgɔ wuli maliden kama, mɔgɔ tɛ mɔgɔ labɔ. I y'a faamu, o nafigidenya a tɛ bɛn bilen dɛ. Ne bɛ n ka tiɲɛ de fɔ dɛ. Ni mun ɲɛna, ne b'o de fɔ. Ni mun ma ɲɛ, i banbaranpaki. N'a y'aw diya, a ye parti bɛɛ da ka bɛn ɲɔɲɔ, ne bala ka banbaranpaki. N'a y'aw diya, a ye ministère bɛɛ ɲɔɲɔ, ne ka foyi. A ye faso kɛsi bɛɛ dun. Minnu fa delila ka dɔ dun a kɔnɔ, olu de fa ye dɔ dun a kɔnɔ. N'i ye kunfin bugɔlen politiki la, i ma da tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn de ma koyi. Sinon tɛgɛrɛ fɔla o tɛ bugɔ politiki kɛnɛ kan dɛ. Anw ka foyi t'a la koyi. Safunɛminɛn cira, wulu ka foyi t'a la, a tɛ ko, a den tɛ ko. Anw ye jamana in kɔnɔ, an y'a wulu de ye koliko la. An tɛ, i y'a faamu. C'est-à-dire jamana kɛsu ko la, fantan bɛɛ bi k'i yɛrɛ ɲɛgɛn de, fantan bɛɛ bɛ kule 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 de. An t'a dɔn, an fa t'a dɔn, an ba t'a dɔn, mais an fa n'an ba olu bɛ impôt sara, a bɛ bila a kɔnɔ. Faamadenw, mɔgɔ kalannenw de b'a dun, anw faw t'a dun, an faw b'a sara de. An baw t'a dun, an baw b'a sara de. I y'o faamu, anw yɛrɛ t'a dun, anw de b'a bila a kɔnɔ. Ok, donc mais jamana ye jamana de ye. I y'a faamu. Donc Choguel ko an ni mɔgɔ tɛ bɛn a la dɛ. Choguel ma wari d'an fa ma, a ma d'an ba ma, an faw ma Choguel, an baw ma ye. Mais an b'an ka hɔrɔnya de fɛ dɛ. A ye cɛkɔrɔba to a k'a ka baara kɛ. A ye cɛkɔrɔba to a taara ka ban. Wa a bɛ yɔrɔ min na, a b'i fa ɲɛ, a b'i ba ɲɛ. A ka signature ka fisa i fa ta ye, a ka signature ka fisa i ba ta ye. Choguel ka samara bɛ mun dilan, aw ka du t'a dilan. Choguel ka samara n'o tununna, o kibaruya ka bon n'i fa ka saya ye. Ni Choguel ka fugula n'o tununna, o kibaruya ka bon n'i ba ka saya ye. I y'o faamuya wa? Ni Choguel ka gileki farala, walahi o kibaruya ka bon n'aw ka du cili ye. Parce que a taara ka ban de koyi. Ne tɛ nafigiya la o. Ok? Parce que tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ, u bɛ tiga fara caya o. N'i k'i bɛ mugubanin kala bubu tiga la, n'i ye muguba kala bubu tiga la, a yiribolo caman b'a a damu da dɛ. N'i y'a faamu, ni tayɛrikɛ ko k'ale bɛ gilekiba kala sama la, a ye kumaba fɔ. N'a y'a kɛ fana, a ye koba kɛ. Ok.